Fa jasi n'ale n'a sɔrɔ ka furu sabula n jarabira a la hali ma ye ko maa min taara n'a nɔfɛ a ka taa maa 12,000 ko ni n'a ɲa mɛn na dubakɔrɔ ka mugu bɛ dayɛlɛ sini sɔgɔma ko ni n'a sera k'i jija ka ji soli ka kɛ k'a cɛ ka mugu jigin ne ka dubakɔrɔ sɔrɔ k'a fa ko n b'a furu dɛ. Ko sabula n'a kun y'ale yɛrɛ kelen ye o don i yɛrɛ kɔrɔta min na k'ara i m'o fara kan. O don tɛmɛna baraw b'a 12 la tuma min. Dongo ye coron jama na k'i coron jama na n'a sigilen bɛ dubakɔrɔ kɛrɛfɛ dongo nana a kɔmɔsi bana bana a ko a ko hakɛ to ɲɛ dɛ n'a sigilen ka to an t'o yɔrɔnin dɔn an n'i sɔrɔ yen. O danga jɔnkɛ dongo a taara i miiri kogo seleke la ka n'a kɔnɔ. Dubakɔrɔ kɔfɛ a wulila k'i lɔ sama ko makɛ makɛ ne bɛna taa n yɛrɛ la so kɔnɔ dɛ. Dubakɔrɔ k'o bi kɛ anw kɔni bɛ baradunw 12 la kamalen ni npogotigi an famanen bɛ baraw ma sa kelen. N'a natɔ filɛ ɲarama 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 f'a b'a tugu fili ka t'i dɔ k'o makɔnɔ. O tugu ye jumɛn ye bamanankan la bolo a b'a bolo fili ka t'i dɔ k'o makɔnɔ. N'a nana yɔrɔ min a ko e jeni kelen don e jeni den don e jeni don jɔn bɛ ne wele bi. N'a ka jɔnkɛ k'a ma n ko ne don maatigi ka jɔnkɛ man di don donko ko faama ka jɔnkɛ man di a bɛ ne wele e ko di o ni propagande kuma ban o k'a ma i bolo fila dɔn. N'a y'a bolo fila dɔn yɔrɔ min don mana sanu kulukutu bila a tɛgɛ kɔnɔ ɲari. N'a donnen kawara ko ɛɛ tɛrɛ. Aa donko ko kana kaba nin na i da de kuma tɔ duman bɛ kɔfɛ ka na n b'o de. jani banfoli setigi jɔn ni asa mali hɛri ni mali mara dɔn o zangani kuya mamadu ile masa wali masa masa sisi kunda so na sɔnkɔrɔ jɛrɛ sigi na ni gɔri ɲɛbilen cɛ. A ye hakili jigin baden ma cɛ duuru kɔ, an hakili jigin ɲangolo mɔden kɔ, an hakili jigin baramangolo mɔdenw kɔ, an hakili jigin solongolo mɔdenw kɔ, an hakili jigin bɔ saba mɔdenw kɔ, ɲanangolo mɔdenw, baramangolo mɔdenw, solongolo mɔdenw, bɔ saba, sirabɔ, denba bɔ, musukuta bɔ, an hakili jigin ka kulubalilakaw kɔ. Ninnu bɛɛ tun ye baara ɲumankɛla ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan. Mali tɛ jamana lankolon ye dɛ, Mali ye jamana barikama de ye ka kɔrɔ. An hakili jigin Musa Kulubali kɔ, an hakili jigin Jɛgɛlen Kulubali kɔ, an hakili jigin Banjɛni Kulubali kɔ. An hakili jigin Gasubilen Kulubali kɔ, Ɲangolo mɔden tununna, Baramangolo mɔden tununna, Hawa fa tununna, Lemu fa tununna, Baru fa tununna, Samba Kulubali fa tununna, Gasu Kulubali. An hakili jigin Lankara Kulubali kɔ, Baramangolo mɔden tununna, Masajajiri den tununna, Jɛmɛnɛ cɛ tununna. Mari cɛ tununna, ne ka Lankara Kulubali tiɲɛ taar'i da. Ninnu de m'a fɔ, a ko ne hakili jigin baara ɲumankɛlaw de kɔ. Hawa ɲako cɛ tununna Gasu. Kan hakili jigin Kangabilen Kulubali kɔ, ɲagalenkara ne ye. Kulubali. Ka wasa dama den wele, ka Batumani den wele, ka Sani Alafa den wele, ka Umu den wele, ka Fanta Berete cɛ wele, wasa dama den Kulubali. Ka ne ka Nɛɛma Kulubali wele, hɔrɔnmuso min fɔ n'a cɛ ye, Nɛɛma Kulubali san 49, a ma fɔ a cɛ ma sanko ka e fara kan. Ni muso sɔnna i ko ka di cɛ, ni muso sɔnna i ko ka di cɛ balimaw ye, ni muso sɔnna i ko ka di cɛ teriw ye, ni muso sɔnna i ko ka di diɲɛmaa, ni muso sɔnna i ko ka di Ala ye, i ko ka di kira ye. Nɛɛma Kulubali ni hɔrɔnmuso sɔnna ne ka nɛɛma tununna, Madu ko ne ka nɛɛma tununna, nɛɛma ni jugu ɲuman sara, nɛɛma ni hakili ɲuman sara, nɛɛma ni muso ɲuman sara. Kulubali, ni muso sɔnna n'i danna den kelen ma, a tɔ bɛ fɔ maaw cɛrɔ. Gogo ko kana kaba kuma tɔ duman dɔ kɔfɛ, o ye mun ye? Faama ko kana nin sanu kurukuru in d'i ma, a kuma t'a seere ye. Ni ko bɛ don maa ni ɲɔgɔn cɛ, hɔrɔn fila ni ɲɔgɔn cɛ seere ka k'a la, da k'a kuma k'a seere ye sanu ye. Faama ko k'a f'i ye banna, n'i y'a mɛn ale ye kɛlɛ wuli ka bɔ Segu kɔrɔ ka na, a kun b'a fɛ ka na e cɛ kamalen minɛ k'a fa, e to a kana dɔn, i jamu kana dɔn, sabula ale da jarabilen b'i la san 10 bi a min ye. Da ko k'a f'i ye banna, maa min sara e n'a nɔfɛ, a ka ca maa 12 ye. O bɛɛ sara e kelen nɔfɛ, o bɛɛ ni tiɲɛni nɔfɛ banna. Faama ko nka a ka dabali dɛsɛra dɛ, a ka mugu banna, a ka maa banna. A dun y'a mɛn e cɛ ka mugu wo bɛ taa yɛlɛ sini sɔgɔma. O n'i sera ka ji soli, K'a k'i cɛ ka mugu la k'a ɲigin yanni sini dugu ka jɛ ale taa ka sɔrɔ k'i cɛ minɛ i k'a dɔn a b'i furu de banna banna ne tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni faama y'i furu k'a ta Segu la ka taa bila Kolosa bana na sanuko ni waribo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o bɛ ko ɲi bi di kelen ma i b'i sago kɛ sanu ni wari lɔ. N tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni faama y'i furu k'a ta Segu la ka taa bila Kolosa bana na o muso bɛɛ lajɛlen o bɛɛ kuntigiya bɛ d'i ma muso 12 bɛ da yɛrɛ fɛ o bɛɛ baara bɛ d'i ma e bɛ kɛ musow ka faama ye da bɛ kɛ cɛw ka faama ye ba na fɛn ka d'o ye. N'a tɛle kabara ko hɔn ɛɛ balimakɛ yɛrɛ ko ten ɛɛ manuwula balimakɛ minnu fɔ n ye joona dɛrɛ n'ale kun ye nin fɔ ne ye joona n'an sera an bɛ taa furu o n'an ka taa so ka taa. Jɔnkɛ tɛmɛna a nana don so kɔnɔ filen sigilen bɛ jakumajuru la misi fila birilen bɛ k'a nɔnɔ kɛ k'a fa nɔnɔ ma kumu nka a sunanen bɛ ka fɛɛnɛ d'a kun n'a ye nɔnɔ ni filen jigin ka basi magani k'a la. Kalama bila ka k'a di dongo sosorilen ma dongo sanni ma kalo 12 a bɛ kɛlɛ daga la a tɛ dumuni duman sɔrɔ sango fa ka basi ni nɔnɔ kɛnɛ kabi dongo sosorilen bɛ basi ni nɔnɔ ma a y'i sigi duguma misi fila bɛ yen nɔnɔ ani basi dongo a bɛɛ min k'a ban ka ji k'a minɛn nɔ k'a sanna. An bara dumuni 12 bɛ wɔyɔ kamalen ni bilakoro npogotigi an bɛɛ b'a k'an kale ɲɛnajɛ. Falen bɛ a ye 400 tɔmɔ a k'a ye na yan dɛ olu bolo nana a k'an bɛ ka fiɲɛ kelen kelen fa ka taa sigi mugu bo da la a fiɲɛ kelen kelen fa ji la ka taa sigi mugu bo da la joona yanni jan ɲɛnajɛ ka bila a y'a teliya a kana fɛn fɔ maa ye dɛ a fɔ n bɛ ko mugu bɛ kɛ faden mugu ye sini san ma misidenw na min dogo dogo la nɛgɛ ka nɛnɛ t'a fɔ a dɔ la a y'a teliya. Teliya kana fɛn fɔ maa dɛ ɛ jɔnmuso kana fɛn fɔ maa wula ɛ banna wula n ye jɔn ye kɛ banna n tɛ kuma lakɛlɛ kɛ da ko waa teliya. A hakili jigin jɔnmuso sɔnni kɔ. Jɛnɛba wɛn den don, munɛsɛ damaden don, nbare den don, jɔnmuso ni layidu sara, nbare den, jɔnmuso sɔnni kulubali. Jɔnmuso layidu tigi kulubali. Wuli ye jɔnbala wele, jɔnkɛ sɔnni kulubali. Yɔrɔ ye manjini kulubali wele, layi jara ka jɔnmuso. Jɔnmuso min sara a ma kɛ ka ci den sira fɛ. Layi bɛ kutala. Jarakaw ka jɔnmuso manjini. Aa manjini layidu sara, manjini ni tiɲɛ sara. Aa layi jara ka jɔnmuso kama sara, jarakaw ma jɔn sɔrɔ min bɛ ko manjini kulubali. Kimabilen wele kulakani, jɔnkɛ tilenni. Bibila bɛ jɔnkɛ min bolo, n'a dɔlen bi tunu maaw la tile kunjɛ fɛ. Gima min ye 240 kɛ lajɛ sara la donso don, jɔnkɛ tilennen don. Muso kimabilen kɔni. Ka dugu la jɔnkɛ mandi wele Basiri Tarawele ko fi. Jɔnkɛ ni tiɲɛ. O ni bɛ jɔnkamalenbaw de wele minnu sɔnna, jɔnmusobaw wele minnu sɔnna, i k'olu da ɲuman jugu. Ɲɛnajɛ nana ka na bila a don su n'a ti si dubakɔrɔ ka cɛso kɔnɔ, muso wɛrɛ de bi si yen. O waati la lɛrɛ ko tɛ ɲɛnajɛ la, ko dɔnkɛlaw ni dununfɔlaw ni tɛgɛrɛfɔlaw ma sigi. An ya dɔ ka fan sɛgɛn la, baraw bilalen bɛɛ taar'i da, sunasiw y'an bɛɛ lajɛlen ta. N'a wulila a ye mugu bonba koɲi ta, a y'a sɔrɔ basi ni nɔnɔ o y'a donko mɛnɛ sa, a falen ma sunana fo k'a daji kɛ k'a to di na. N'a nan'i bolo d'a kan k'a kunna ko donko donko, a ko hun, a ko wa wuli. O n'a yɛrɛ ye jalajɛ ta k'i cɛsiri, a filenjɛ dɔ ta ka dɔ di donko ma, n'a y'an ka mugu bonba koɲi ta. A nana mugu bon dayɛlɛ, a ko wa dan ka jɔnkɛ ma donko fiɲɛ 400 falen filɛ ji la. E ye fiɲɛ 100, ne fiɲɛ 200, e fiɲɛ 200, an k'a soli k'a sari mugu ka so kɔnɔ min ma tila min ye. O jatigiw, fɛnjuguba saba de bɛ diɲɛ na o jatigiw, n'a bɔra o fɛnjuguba saba la, foyi juguman tɛ diɲɛ na f'o fɛn saba. Juguman saba kɔni. O fɛnjuguba saba ye jumɛn ye? Sɛgɛnjuguba, banajuguba, musojuguba. N'a bɔra o kojugu saba la, foyi juguman tɛ diɲɛ na. Nka musojugu, o ka jugu tɔ fila ye, sabula sɛgɛnjugu bɛ kɛnɛya, banajugu bɛ kɛnɛya, musojugu ti kɛnɛya. Ni ni musojugu kɛlɛla sagoma fɛ, a ti kuma fɛ fo ni su kɔrɔla. Ni su kora ne nana ka n'i k'i bi sɔnna a bɛ wuli k'a sigi ka i kunna k'a bolo da o kan denmisɛnninw baba i kana sɔnna dɛ i ya min kɛ na a ma bɔ n kɔnɔ i bɛ sɔnna mun na a ma bɔ n kɔnɔ tɛ barika ban dɛ o kana sɔnna dɛ e tɛ sɔnna bilen tugun o ni nin fɛn jugu saba in tɛ fɛn juguman tɛ diɲɛ na. Nka ko n tɛ ni muso sɔnna n'i danna den kelen ma n k'a to a bɛ fɔ cɛw cɛ den m'a ɲɛ fa to a ti fa la den a bɛ fɔ ko muso ɲuman den de ni den tiɲɛna a bɛ fɔ ko muso jugu den de fa niyɔrɔ tɛ den na fan si fɛ a den bɛɛ de ba ye o jatigiw ni maa barikara i ka barika da i fa ni ba ye fa bɛ nafolo min bɔ o de bɛ den kɛ halala ye ko n tɛ barika b'a nɔ ye dɛ ɔ muso n'aw sɔnna a denw bɛ se ka mago dilan dɛ. Daga jɔnkɛ dɔnko fiɲɛ 400 ji an y'a soli k'a sari mugu kan ka mugu ɲigin so kɔnɔ k'a k'i komi bɔgɔdɛgɛ hali n'i ye tasuma mana k'a ti wuli bilen ka fiɲɛw doni ka sugu sugu nɔnɔ ka bugurijalan cɛ k'a kɛ jibɔ nɔ na ka mugu b'o da sɔn n'a ka daga jɔnkɛ ma wa t'a fɔ n balimakɛ ko ne k'a mago ɲɛna dɛ sini an na taa segu o jatigiw diɲɛ kalan fila bɛɛ lajɛlen ju tɛ wari ɲini yan n'i kalanna k'i kɛ porofisɛrɛ ye ka kalan k'i kɛ ɛnsiɲɛrɛ ye ka kalan k'i kɛ dɔgɔtɔrɔ ye ka kalan k'i kɛ minisiri ye ka kalan k'i kɛ mori karamɔgɔ ye ka kalan k'i kɛ alimami yɛrɛ fana ye ka kalan k'i kɛ yetinɛ ye ka n'i kɛ kolonɛli ye aa n'i ma wari sɔrɔ i kun bɛ wuli u b'a fɔ ko kalan y'a kun wuli kalan nɔ tɛ dɛ sɛgɛ don kalan fila bɛ ju ye wari ɲini i ma kalan k'i kɛ hali nkɔnifɔlaba n'i ma wari sɔrɔ i kun bɛ wuli i ma kalan k'i kɛ kumanaba ye arajo la n'i ma wari sɔrɔ i kun bɛ wuli o diɲɛ kalan fila bɛ ju ye wari ɲini jatigiw tuma na ala ka wari dɛnɛ na aw bɛɛ ma. O jatigiw diɲɛ saba b'anw fɛ Mali la yan dɛ k'a f'i ye a ka jɛ i ye k'a d'i ma ka jɛ i ye k'a k'i ye a ka jɛ i ye o diɲɛ saba b'anw fɛ yan. O rɔsa jatigiw ala ye ko min k'anw fɛ Mali la a ma kɛ jamana si. An ka masakɛ tɔgɔ ye Musa an ka jama ni alimamiba tɔgɔ ye Musa. Jamana si alimami n'a masakɛ tɔgɔ ye kelen ye n'o ma k'anw fɛ Mali la. Mali tɛ jamana lankolon ye Mali ye jamana barikama de ye Mali ye jamana kɔrɔtalen de ye. Fɛn kɛ dugu kɔnɔ ne ka bamanankɛ fana sira k'i sigi fo ka kɛnɛ tigɛ. O kɛnɛ bi tigɛ dubakɔrɔ ka daga sigi ka taa yɛlɛ yɔrɔ min don ko bolotɔ bɔra dugu kɔnɔ. A y'i bin dugu ma k'i kolonkolon a nan'i sɛmɛ maatigi ka kalakala k'a ko ne ka donko don wa aa a ko n ma kɛ bɛɛ bɛ t'i donko la ko ka wuli k'i sigi. Garba mama yɔrɔ mama kunali mama sɔn ta sɔn sɔn ti padi ni ma jɛ ne kɔrɔ ti ɲinna o. Ni mi fila kamalen ma wele aa ni mi fila muso sɔn ne wele. Filaya doni ka girin cɛfin bɛɛ tɛ numu ye cɛ cɛ bɛɛ tɛ fila ye. Yɔrɔ ɲa hakili jigin ka fila muso kɔ. Kamalen hawa hawa ba. Ba talen ba hawa ba. Ba Barutali ba hawa ba Haruna Sidi kan lagare hawa ah ni ne fila muso sɔnni fila n'a fɔra maa ma fila doni tari kun fila doni ka girin dɛ fila ye jugo de ye jugo naani nana Ala kira la a jugo naani a bɛɛ nana fila kamalen la Ala ka kira tun bɛ malo ni maa min maloyara o b'a fɔ karisa bɛ malo i komi fila Ala ka kira tun cɛ ka ɲi ni maa min cɛɲɛna o b'a fɔ karisa cɛ ka ɲi komi fila Ala ka kira tun ka farin ni maa min farinyana o b'a fɔ karisa ka farin komi fila Ala ka kira tun bɛ maloya ni maa min maloyara o b'a fɔ maa karisa bɛ malo i komi fila fila tɛ misikɛ dama ye fila ye cogo di yɔrɔ in bɛna hakili jigin fila kamalen ani fila muso. Sa mɛnna a ka kɔrɔ maa fila ninnu ye dɛ a ma musa fila la dɛ o banfula sɔngɔ maa dɔ guwara jatugu a si ma taa ka kunduru ma jɛ o jatugu maa fa ani ba cɛ a bɛɛ maa suguya kelen ye o. Kasa bɛn fɛ daa ko mugu kasa a ko o matigi ne yɛrɛ donko bolo ani dubakɔrɔ ka baramuso n'a bolo an ya fiɲɛ 400 ji soli k'a sari mugu ka so kɔnɔ hali ni ya tasuma mana k'a ti wuli bilen jati marafa kɔnɔ ɔ daa sigilen nisɔndiyara ko aa a ko ne ka donko n'o sera ka kɛ tiɲɛ ye ne bɛ kun di k'i bɔ jɔnya n'o tɛ donko. Dubakɔrɔ la aa a ko maakɔrɔ kuluba ka maafa duga taa mugu b'o dayɛlɛ dɛ n ka taa mugu dɔ ta ka n'a di denmisɛnw ma u ka marifaw soni ka ni segukaw ka bi labɛn o jatigiw n'i y'a mɛn ne jɔnna janfa la a sirili ɲɛna de e janfa kɛnɛ ka da dɛ ne ko i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ma hɛ ni berenin min b'i bolo ne bɛ siran o ɲɛ wa o n'a ya berenin bila i tɛna minɛ. Kana bere bila dɛ n'i ye kɛlɛkɛ ɲɔgɔn kan mɛ ni bere tɛ ne tɛ siran ɲɛ n'i y'o bere bila dɔrɔn a b'i minɛ. O segu ye janfa dilan kɔrɛ kama taa n'a ya mugu ɲini su fɛ k'a sɔrɔ dugakɔrɔ t'a silen ma. Sunjata ye ni Sunjata y'a denmuso fɔlɔ naani sira d'a ma Sunjata ɲugunna alimami Suware ka dugawu la a ko Sunjata i man ka ɲugunna ka dugawu la dɛ n'i ma da la n bɛ dugawu k'i ye i ka i bolo bin jiri kuru kan o Salimu Suware ka dugawu kɛ Sunjata ye Sunjata tora k'a bolo bin jiri kan san bɛ yɛlɛma tuma min jiri nugura ka kɛ dubalen ye o dubalen o dugawu kɛ Sunjata ye dubalen nugura nin cogo in na. Salimu Suware sa sisan san 800 ani san 60 ni san 7. Aa donsokaramɔgɔ nana mugu b'o dayɛlɛ dubakɔrɔ mugu b'o dayɛlɛ o y'a sɔrɔ mugu ɲigin ye dugu donsokaramɔgɔ ko of aa dubakɔrɔ ko of. Aa donsokaramɔgɔ ko dubakɔrɔ to ka mugu ci n'a la ko kana mugu ci a la a ko ne nɔ dun ne nɔ dun sabula ne de y'an ka bon d'a ma nka dɔw ko donso ye ko ne k'u ka jigin ko n'a ye mugu ɲigin u ka dugu dɛmɛ bila segu bɛna ne yɛrɛ dubakɔrɔ ni n'a sɔrɔ yan donso jiginna ka kɔrɛ minɛ bɔ. O an ni dubakɔrɔ nana Segu k'a kɛ ka basikan nin sɔn. O donso seginna ka na don kɔrɛ u nɔ nɔ k'a ta o don na ka na bila bi la, bamanan yɛrɛ dama ma kɛlɛ fo ka tubabuw tile na. Ɔ nka n'i y'a ye Segu sera kɔrɛ la, muso de y'a minɛ ka di Segu ma. Ɔ dubakɔrɔ ka baro banna, nka bi tarata su in na, ni Ala tarata su wɛrɛ jira an na, kira barika kosɔn, ne jeli baba na baro wɛrɛ f'aw ye min ni nin tɛ kelen ye.